An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangan na ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen na ye o bɛnna selincini don ma Mali kɔnɔ ni a laɲɛnamara Mali silamɛw fɛ wa a bɛnna wagati caman ma fana min ni o bɛ gɛlɛya caman kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na sɔrɔko ta fanfɛla kasi lakanabaliya sabatili ma Mali jamana kɔnɔ an ka ɲininikɛlaw ye taamaw kɛ ni ka t'u ka kuma galamani tɛngu maa caman na Samayira Sanogo ani Ibrahim Kulubali de kun don an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ fɔlɔ ni sunkalo kun surunyara tan sunkalo mana tɛmɛ tan i b'a sɔrɔ maliyɛn bɛɛ ɲagarilen don u kɔntannen don mɔgɔw bɛ girin fan bɛɛ tayɛriw yɛrɛ finikow ni fɛn caman bɛ o kɔnɔ mun b'a to mɔgɔw bɛ hakili sigi parce que a yɛrɛ donna an ka danbew la maakɔrɔw mɔgɔ sifinw bɛ wuli ka maakɔrɔw fo dugu dɔw yɛrɛ la jamu dɔw fana bɛ wuli u bɛ jamu dɔw fo pour que ka Mali kelenya jira a fɔra ko Mali ye dugu min ye ko siya sugu bɛɛ bɛ yan mais siya woloma kɛlɛ tɛ yan o siya sugu bɛɛ caya o de nana n'an ka sinankunyaw ye o de nana n'an ka sigikafɔw ye ɲɔgɔn fɛ hali n'i taara sifinw sɔrɔ i b'a sɔrɔ o caman bɛ te kunna o bɛ ka tɛmɛ bon sisan gɛlɛya kurani min bɛ nalen ni dankari bɛ ka kɛ adamadenw ka ɲɛnamaya la fan bɛɛ fɛ n'u b'a fɔ ma ko terrorisme ani fɛnw fɔlɔ i kun tɛ taa ka taa a fɔ k'i bɛ kɛlɛkɛcɛw ta ka t'u sigi k'u ɲɛsin juguw ma u k'u kɛlɛ i tɛ juguw ye juguw ɲagaminen don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kelen don ka na ni gɛlɛya ye hali jamana nafasɔrɔ siraw la o kelen don ka na ni gɛlɛya ye hali gɛrɛntɛ ye hali mɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ka ko caman tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ danaya bɛ bɔ yen dɔɔni parce que n'i ko k'i b'i yɛrɛ lakana i bɛ obligé an ka laada kɔrɔ dɔw bɛ yen olu fɛn ninnu bɛ bila donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ala ka sunkalo in ala k'a kɛ hɛrɛ ye duwawu min donna jamana in ma ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala ka Mali in kɔrɔ sanfɛ ala ka Mali kɔrɔ sanfɛ ala ka malidenw hinɛ don ɲɔgɔn na. Sunkalo bɛnna ni wagati min a bɛnna ni gɛlɛya wagati ye nafoloko gɛlɛyara jamana kɔnɔ ni wagati in na sunkalo fana nana don a la a gɛlɛyala silamɛw vraiment a gɛlɛyala an bolo mais comme Mali ye jamana min ye maliyɛn bɛ se k'a yɛrɛ kun gɛlɛya kɔnɔna na ala barika la ala sera ka limaniya da an ma ala sera ka fiɲɛbɔdani di an ma sunkalo laban na an ka se ka sun kɛ hɛrɛ kɔnɔna na ani bɛn kɔnɔna na sunkalo in gɛlɛyara mais an bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamana wagati ka gɛlɛn ni sunkalo fana gɛlɛyara faralaw kan degun bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ u ka se ka disposition ta ni ala ye san wɛrɛ sunkalo se an kɛnɛ ɲɛna sunkalo se wagati kana kɛ prix yɛlɛ wagati ye ni sunkalo sera gɛlɛya bɛ yen prix fana bɛ yɛlɛ u bɛ dɔ fara gɛlɛya kan fɛnw prix ka jigin an baden silamɛw ka se ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la an ka se ka sun don hɛrɛ la an ka se ka an ka seli kɛ hɛrɛ la an b'o ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an bɔra sunkalo in na ala barika la sunkalo ɲuman tɛmɛna a ɲuman tɛmɛna malgré que an ka jamana in an bɛ gɛlɛya la gɛlɛya min ni sécurité ko problème b'a la an bɛ gɛlɛya dɔ fana na école ko problème b'a la denmisɛnninw kun tɛ taga kalansow la o gɛlɛyaba fana kun bɛ yen gɛlɛya juguman wɛrɛ dɔ fana kun bɛ yen min kun ye seko gɛlɛya ye nafoloba kun tɛ mɔgɔw bolo la ka se ka ko caman kɛ mais Mali ye jamana ye o an hakili bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ an bɛ ko faamu joona tellement an ka jamana ka d'an ye an b'a fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka jamana in taa ɲɛfɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'a to ko mana gɛlɛya cogo o cogo an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a la an ni ɲɔgɔn cɛ parce que anw de ye balimamaw ye o de y'a to an sera ka nin sunkalo in kɛ hɛrɛ ani baden la malgré que an degunnen don an yɛrɛ kan o ko min fana kɛra ala barika la ɲɛ sɔrɔla dɔw la ala ka an dɛmɛ jamana in bɛ se ka suma cogo min kosɛbɛ ka daminɛ a kɔrɔnfɛ yan fan fɛ fo a tilebi yan fan fɛ bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ yan gɛlɛya min bɛ ɲina a ma dogo mɔgɔ si kelen na gɛlɛya niveau ka ca mais an bɛ kuma min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ni bɛɛ lajɛlen maliyɛn fanba b'o fɔ o ye sɔrɔ ka gɛlɛya ye gɛlɛya bɛ yen wariko gɛlɛya bɛ yen donc bɛɛ bɛ boli la a tɛ maa si kun ka na sunkalo tugu o la an ye sunkalo kɛ gɛlɛya la mais alhamdulilayi an bɛ Alahu taala barikada sunkalo daminɛra gɛlɛya kɔnɔ ka laban gɛlɛya kɔnɔ a labanna a daminɛ ala ka to ala ka masaya kɔnɔ ka laban Alahu taala masaya kɔnɔ ala de y'anw sutura kɔnɔna na seli fana tugura o la tuguni
aya ɲini a fɛ seli musaka ko nɔgɔya an ye an kɔni an ye seli fana kɛ alhamdulilayi an t'an jigi tigɛ a la hali bi sa an bɛ dugawu de kɛ ɲinan san an y'a kɛ gɛlɛya la an bɛ Alahu Taala deli ale de deli masa ye yarabi ala san wɛrɛ min bɛ na nin ta n'an bɛna daminɛ nin ta a k'o kɛ an ma hɛrɛ ye a k'o kɛ an ma kɔrɔta ye a k'o kɛ an ma jidi ye a k'o kɛ an ma fɔnni ye a k'o kɛ an ma kanda ye a k'o kɛ an ma limaniya ye ka maliyɛnw k'u bɛn kelen ma k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ. hali bi an bɛ selincinin nisɔndiyaw kɔnɔna na fɛn min ye denmisɛnninw ye olu fana bɛ jɔyɔrɔba ta ko la kosɛbɛ o kadara kɔnɔ an ka ɲininikɛlaw ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa bɔ u ka kulonkɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya na Parc National de Bamako walasa ka taa u ka nisɔndiyaw lahalaw dɔn Marietou Diallo ni Samba Tarawele de tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Seli fitini ye nisɔndiyaba ko ye barisabula o bɛ dan sigi sunkalo la. Seli fɛ denmisɛnw de ka ɲaɲagari ka bon kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna la u bɛ bɔ Bamako fan 14 bɛɛ lajɛlen na k'u kunda ɲɛnajɛyɔrɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Parc National nɛgɛ kanɲɛ 9 cɔyi o y'a sɔrɔ parki falen no i ko dakɔnɔɲi denmisɛnw nalen no ka bɔ fan bɛɛ ka na u ɲɛnajɛ. K'a cɛ ka ɲi wa ni terikɛw wona an ye wariw fara ɲɔgɔn kan an nana parki la parce que a diyara an yɛrɛ de wa an nana parki la parce que ka ka di an yɛrɛ de wa. Kɛlɛ kana bɔ la woyɔ kana bɔ la an ka kulɛnɛ kɛ an kana ɲɔgɔn ka fɛnw ta an kana manamana fɛnw kɛ ka ɲɔgɔn jogin ne bɛ dɔ de ɲini maliyɛnw fɛ parce que denmisɛnninw nana u bɛna kɛ bandiya ni sikɛriti min ni fɛnw ye n'i kumara u b'a kɛ kɛlɛ fɛ hali n'i tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ dɔw fɛ dɔw bɛ n'i sigilen sɔrɔ ka baga i ma ne bɛ dɔ de ɲini maliyɛnw fɛ. Parki bɛ kulonkɛ kɛ yɔrɔ da an bɛna ɲɔgɔn ɲɛnajɛ an bɛ taa so an bɛ taa nisɔndiya la an bɛna diya kɔnɔna la. Ne nana parki la ne nisɔndiya parce que ne ni n terimuso ni n dɔgɔninw nana ɲɔgɔn fɛ an nana jɛnafin bɔ an yɛrɛ la wa fana n'an nana parki la nisɔndiya yɔrɔw bɛ yen fɛnɛ ka d'a kan kumakan minɛ la ka zimariyɛn bɛɛ n'a bɛ se ka na ka denmisɛnnin parki la a ka se ka kɔlɔnkɛw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan aw bɛ nimisi wasa parce que an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn ye parki nin kɔnɔ. Fɛn bɛɛ lajɛlen sigilen no sen kan walasa ka denmisɛnnin ninnu ka lakana sabati o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kɔngɔ ni minɔgɔ tɛ mɔgɔ si sɛgɛn parki kɔnɔ k'a sabu kɛ denmisɛnw ni dingɔfɛnw feereli ye dɔw bɛ na gurupu dɔw yɛrɛ bɛ da u kelen na wa dɔw yɛrɛ ni u somɔgɔw bɛ na. N nana parki la ni n denkɛnin de ka na ka fɛn yira a la a bɛ nisɔndiya jeux bɛ yen nɔ kulonkɛfɛn na a bɛ promener pour que a kana to so dɔrɔn. Parce que denmisɛnnin filɛ nin n'an y'u to u yɛrɛ ma so u bɛ se ka taa yaalaw la u bɛ bɔ an ɲɛnɛ ma bon n'i nana n'u ye parki la u bɛ nisɔndiya min bɛ ne bolo ka fɔ denbaw ye u k'a lajɛ u ka denmisɛnninw u ka to k'u bila kulonkɛw la u n'u ka bɔ ɲɔgɔn fɛ u k'u dege sorties la. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka an si jɔ ka san wɛrɛ seli fitini yira an na aw bɛɛ lajɛlen sanbe sanbe. A sanbe baatigiya la kɔrɔtigiya la dentigiya la saa ɲɔgɔn kɛmɛ an bɛɛ ka jɛ k'o se ɲɔgɔn. hali bi ka sanga ni selincini ɲɛnajɛw kɔnɔna ye Mali jamana minisiriso min ka caw ɲɛsinen no ɲɔgɔn dɛmɛ ma ale ni Direction nationale du développement social ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Mali camancɛ yan fan fɛ ni ka faaba sɛgɛrɛ Bamakɔ o bɛ tali kɛ misi 2 la ka se donfiniw ma nin baara ninnu bɛ siriyara maa min fɛ Sirifila Jabaranso tɔgɔ la Sadio Sidibe de don a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Wa 52 n'o maa bɛ t'i jɔ maa 288 la dɛmɛ kɛra ka ɲɛsin olu de ma ka bɔ jamana minisiriso mun ka ca bɛɛlen don kɛrɛfɛdɛn ani fantanya kɛlɛli yɔrɔ o bolofara mun bɛ wele ko Direction nationale du développement social misi 2 ani denmisɛnninw ka fini o de dira o ma nin ɲɔgɔn dɛmɛ wale ka bɛn ni sunkalo ban waatiw ye laɲini mun b'a kɔnɔ o de ye k'a kɛ ŋaniya yira ye ka ɲɛsin jamanadenw ma ka bɔ Koro Douentza ani Bankas mara la o mun y'u ka sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ basigibaliya ye mun bɛ Mɔti mara la. Bi ye Ramadan seli ye sunkalo seli donc o hukumu kɔnɔna na ministre de la solidarité de lutte contre la pauvreté min ye Amadou Konate a ye ŋaniya jira de kɛ a ye misi 2 de san ani denmisɛnninw fini caman ko kana di an balimaw minnu bɛ mabile yan pour que u ka se ka seli kɛ hɛrɛ ni baden ni nisɔndiya la an ye min di misi 2 de don ani denmisɛnnin fini caman de don a ka ca ani misi 2 o wari hakɛ bɛ taa miliyɔn 1 jate la mais wari in ko tɛ a valeur ko tɛ ŋaniya de don parce que ne y'a f'i ye cogo min fɛn caman kɛra bi ye min ye seli ye aw bɛna ye mɔgɔ caman commencer ka na n'u ka sogo ye u ka jaka ye ka na di an ka somɔgɔw an ka mɔgɔw ma yan a kɛ kun ye pour que k'u dɛmɛ k'u ka seli kɛ hɛrɛ kɔnɔ ni baden ni nisɔndiya kɔnɔ mabile siti kan n'i y'a jateminɛ bi an ye du 52 de recensé an y'u reçoit yan
o du biru durun fila u bɛ bɛn mɔgɔ 200 ani 88 o de bi site in kan bi. Dɛmɛ kɛra minnu ye o y'u ka nisɔndiya yira ko bawo ni b'o ni jamanaden tɔw ka ɲɛ ni ka ban ka wale ɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin jamana gouvernement ma ka da ka wulikajɔ la sanga ani waati ni dɛmɛ tali ye ka ɲɛsin u ma. Ne bɛ aw bɛɛ barika ne bɛ ministre bɛɛ barika an tɛ se ka barika fo ala k'aw sara ala k'aw sara ala k'aw ɲɛma sara ala ka an bɛɛ dɛmɛ ala ka maliyɛn bɛɛ dɛmɛ ala ka baasi ban an ka jamana na alhamdulillah an bɛ nisɔndiya parce que an ni an ka muso ani an ka denmisɛnw an bɛ dumuni fɛn sɔrɔ alhamdulillah albarka la. ɲɛmɔgɔw kama ko ani cɛ ani baraji dɛmɛ dɛra an ye kosɛbɛ hali bi aw sago ala sago ne sera n b'a fo kosɛbɛ n b'a kɔfɛ mɔgɔ na ɲɛfɛ mɔgɔ bɛɛ ani cɛ ko ani baraji ala ka sara ala ka fɛn b'a d'a ma an fana an bɛ yan hali bi aw sago ala sago an bɛɛ ye mali ye an bɛ bamakɔ yan ko ani cɛ ani baraji an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo ana misi fila ani fani caman b'a d'a ma ala ka mali suma hɛrɛ ala ka ala banye ni ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw kuncɛla ni domolo tali ye ka di an balimaw ma ka bɔ Mɔti mara la. Juin kalo tile 4 ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ seleke 4 kɔnɔ denmisɛnninw tɔgɔ la bingani waleya tara ka ɲɛsin denmisɛnnin minnu ma ni ye don ye min ni a bɔra Nations Unies de yɔrɔ la ni o ye diɲɛ seleke 4 tɔnba ye walasa ka faamuyali sɔrɔ a ko tɔ kan Abdul Karim Sakɔ bɛna dɔ ɲɛfɔ an ye o la. Diɲɛ tɔnba n'o ye Nations Unies ye a y'a yira k'a fɔ a ka jatew la ni kɛlɛ wulila ko civiliw olu de ka kɔlɔlɔ ka bɔ a ko kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma denmisɛnninw ka kɛlɛw bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye denmisɛnninw ma kɛcogo caman na o dɔ ye ni kɛlɛ waati sera ka denmisɛnninw jagoya minɛ ka marifa dɔw bolo ka taa kɛlɛ kɛ walima ka taa yɔrɔ dɔw lajɛ k'olu ci denmisɛnninw caman bɛ sɔrɔ yɔrɔ min kɔnɔ ani bɛnbɛnkɛ minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya a musomanw ani denmisɛnnin minnu fɛnɛ n'u dan bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ walima ka taa ekɔlisow walima dɔgɔtɔrɔsow k'olu ci ka denmisɛnninw caman t'a kɔnɔ ko ninnu bɛɛ ye fɛn ye min kɔlɔlɔ n'a ka bon kosɛbɛ denmisɛnninw ka kɛlɛ waati la o hukumu na Nations Unies ka sigibaa n'o ye Assemblée Générale ye o min sigira san 1982 uti kalo tile 19 u y'a yira u ka kɛnɛw kan k'a fɔ Israël n'o ye Yahudiyaw ka jamana ye a kun ye kɔlɔlɔ min ta ka ɲɛsin Palestine k'o kɔlɔlɔ k'o bonyana kosɛbɛ o hukumu na u bɛnna kan k'a fɔ san o san juin kalo tile 4 k'o kɛ don ye ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin denmisɛnninw ka hakɛ ma denmisɛnnin minnu ni kɛlɛ kɛra sababu ka kɔlɔlɔw se u ma diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ a ka se ka dɔn gɛlɛya min bɛ se denmisɛnninw ma kɛlɛ waati tɔɔrɔ min bɛ se u ma fo ka kɛ sababu ka dɔw yɛrɛ ka ɲɛnamaya k'o don bɔgɔ la diɲɛ mɔgɔ ka bɔ o kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya ma kɛlɛkɛlaw denmisɛnninw ka se k'u sen bɔ u ka kow la ka denmisɛnninw lakana sabu ko siniɲɛsigi o ye denmisɛnninw ye o na siraw kan san o san don kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma diɲɛ tɔnba b'a yira k'a fɔ o ka kɛ ko ye diɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka se ka min dɔn ka denmisɛnninw ka lakana an'u ka ɲɛsigi kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka kalanko n'u ka kɛnɛyako ni k'o don ba la k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kɛ tasibila ye ka baaraw boloda minnu bɛ tali kɛ denmisɛnninw ka ɲɛnamaya an'u ka kisi n'u ka lakana kan fo ka taa se u ka kalankow ma diɲɛ tɔnba ya Nations Unies u ka bolofara min n'o ye UNICEF ye n'o yɛrɛ de ɲɛsin bɛ denmisɛnninw ka koɲɛ kosɛbɛ u b'a yira k'a fɔ kow la ko denmisɛnninw ka sen don baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma a bɛ fɔ min ma media n'o ye kunnafoni siraw ye ani politiki ni commerciw ani ka taa se farikolo ɲɛnajɛ baaraw caman ma ka se k'o kɛ sababu ye denmisɛnninw ka se ka u ka hakilinaw fɔ denmisɛnniya kɔnɔna na ka kɛ k'u ɲɔgɔnna wɛrɛw ladi diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛlɛ kɛra sababu ye ka minnu ka kalanko don ba la fo ka taa se minnu n'u bɔra u ka jamanaw kɔnɔ ka sababu kɛ kɛlɛ ye o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fa wɛrɛ kunnafoniw kan Musa Fɔnbaga sɔrɔlenw don. Burkina Faso jamana kunnafoni dila min fara san 1998 facogo la hali bi min ma se ka buguna tigɛ Norbert Zongo a jɔn bɛ Burkina kadenw hakili fɛ hali bi maa min ni siga bɛ o kunkan k'a fɔ o kɛn bɛ sɔn ka kɛ a kundonba ye o ye Burkina jamana ɲɛma min jagoya jiginna ka bɔ fanga na jamanaden fanba fɛ a kɛlen kɔfɛ ka jamana mara san caman Blaise Compaoré badenjuwa kɛ François Compaoré san 2017 Faransi pankurun jigin kɛnɛ ka a minɛna ye Faransi kiri fɛ bawo Burkina kiri kun y'a jira k'a fɔ a ka minɛ k'a bila kana di u ma Norbert Zongo faaliko la a bilama hali n'a tɛ kaso la Faransi kiri b'a kalamu Norbert Zongo kunnafoni di gafe min bɛ wele ko l'indépendant Burkina kɔnɔ o ɲɛma kun don san 1998 décembre kalo tile 13 maaw taara bɔ a faalen kan nka yan'a ka fa a kun bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Blaise Compaoré juwakɛ François Compaoré ka chauffeur dɔ de faacogo kunga o de senfɛ ale yɛrɛ kundonna ko in kɛra sababu ye ka Burkina jamanadenw dɔrɔ kosɛbɛ
nɔfɛ a si kun bɛ san 49 na don min na a su bi ye a n'a jɛɲɔgɔn Nzaba kun don mobili kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen jeninen yera yɔrɔ la yɔrɔ min wele ko Sapuyi ani Burkina Faba Ouaga ye kilomɛtiri 100 ɲɔgɔn na ye kunnafonidila min kun ye Norbert Zongo ye a kun b'a sɛgɛsɛgɛ k'i tɛgɛ da tiɲɛ kan Blaise Compaoré ka fanga a kun bɛ ka baara galon minnu nga a y'olu caman gɔbɔ fiɲɛ na a falen kɛra sababu ye jamanadenw ka wulikajɔw kɛ nisɔngoya taamaw bolodara fan caman fɛ k'a tɛ se ka to ɲangibaliya ye o yɛrɛ kɛra sababu ye Blaise Compaoré jara welela ka yɛlɛma dɔw don jamana sariya sunba la ani fangabondaw la jango jamanadenw dusu bɛ se ka da dɔɔni o de fɛnɛ senfɛ a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ka kumaw da dɔ bɛ sigi a la n'o banna i t'i kanbɔ bilen maaw dusu dalen a labanna ka don jamana sariya sunba la ka dɔ fara a ka fanga kumaw kan fɔ kana se a diyagoya gɛnni mɔ ka bɔ jamana ɲɛmaaya la jamanaden fanba fɛ. Senegali jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Macky Sall badenjuakɛ min dan bɛ a kan n'o ye Aliyu Sall ye a bilama tɔgɔ fɔ bɛ yurugu ko dɔ la k'a fɔ a ye surɔfɛn minɛ cakɛda dɔ la cakɛda min ɲɛsin bɛ taji ko mɔ Angleterre kunnafoni diso BBC o de ye sonza ko a wuli furatu kɔrɔ bawo o de ka sɛgɛsɛgɛli taara bɔ fɛn in kan ni ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ ni maaw bɛ ka ye bi a kɛra sababu ye ka Senegali jamana sɛbɛkɔrɔ yigiyigi n'a ma ɲa k'a fɔ Macky Sall fura dama kamɛ ko ka jɛya a ka baaraw taabolow ye dɔw minɛna k'u don kaso la a senfɛ Karim Wade b'o la n'o ye jamana ɲɛmakɔrɔ Ablaye Wade den ye Senegal faba Dakar maire Khalifa Sall fɛnɛ bɛ o la a yɛrɛ badenjuakɛ tɔgɔ ka ye nin n'a ɲɔgɔnna ko la Senegal ka denw ma se k'a ko ni kuma sɔrɔ Angleterre kaw ka kunnafonidiso n'o ye BBC ye o ko san 2012 tuma min na Macky Sall bɛ kɛ Senegal jamana ɲɛmaa ye ko in kɛra ka bɛn n'o de ye waritigiba dɔ bɛ yen ko Frank Timis Australie jamana den don ale ka baara ɲɛsin bɛ tajikow mɔ k'o y'a ɲini Angleterre taji bɔ cakɛda BP fɛ a ka dolari wari miliyari 10 bila Macky Sall dɔgɔkɛ Aliyu Sall ka bolo kan ka sabu kɛ Senegali tajibɔ dingɛw a n'a gazi bɔ dingɛw olu bɛna latɛmɛ ale mɔ ale dun ni BP ye baara kɛ ɲɔgɔn ye ko BP cakɛda fɛnɛ sɔnna k'o dolari wari miliyari 10 bila Aliyu Sall ka bolo kan BBC kunnafoni diso b'a jira yɛrɛ k'a fɔ san 2012 Australie jamana den min ni waritigiba don n'a ka baaraw bɛnbɛ tajikow mɔ Frank Timis a sera Aliyu Sall mɔ ni o ye jamana ɲɛma Macky Sall badenjuakɛ ye k'a fɔ ale b'a fɛ u ka jɛ ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a ka tajibɔ cakɛda bolofara min bɛ Senegal n'o ye Petro-Tim Senegal ye Macky Sall juakɛ Aliyu Sall ka kɛ o ɲɛmaa ye BBC kunnafoni diso y'a yira k'a fɔ wari caman dɛmɛdɛmɛna BP ni Aliyu Sall ni ɲɔgɔn cɛ a se wari yɛrɛ bilara don min BBC dasira o ma ko san 2014 juin kalo tile 5 don a ma sin ka tilen ka di Aliyu Sall mɔ nka bilara cakɛda min ka bolo kan n'o ye Société Agritrans ye o cakɛda tigi ye Macky Sall dɔgɔkɛ Aliyu Sall ye o cakɛda sigira sen kan san 2011 wa Aliyu Sall kɛn bɛ ka maa min kɛ o cakɛda ɲɛmaa ye o ye u benkɛ dɔ ye ko Abdoulaye Timbo maa min na ni kɔrɔfɔ in mɛnna Macky Sall dɔgɔkɛ Aliyu Sall fɛ o yɔrɔ bɛɛ a ye kunnafonidila wele ntɛnɛn juillet kalo tile 3 wulatile yan b'a fɛ k'a fɔ kuma minnu bɛ senna nin ye Senegali jamana kɔnɔ ni BBC kunnafonidiso y'a lase ale ma deli ka wari minɛ BP la a ma deli ka wari minɛ Timisi la a ma deli ka surɔfɛn minɛ o kumana BBC ye nin kunnafoni ngolo min lase k'ale danbe buruja ko a b'u wele bɔgɔ jeninen kan. Kalo fila kɛlen kɔfɛ wulikajɔw la Libi faaba nɔfɛ Maréchal Khalifa Haftar Tobruk gouvernement kɛlɛ disi fɛ n'a dɛsɛ bɛ ka Tripoli minɛ fan filaw bɛɛ kɛn bɛ jɔ seere ye Maréchal Khalifa Haftar ka mɔɔw ani diɲɛ seleke naani seleke jamanaw ka gouvernement lakodɔnnen ɲɛma Fayez El Sarraj ka mɔɔw bɛɛ jɔn bɛ i nɔ na taati kɛ ɲɛ segin tɛ se kɛ kɔ Maréchal Khalifa Haftar kun b'a fɛ ka Libi faaba Tripoli minɛ nka kɛlɛbolo wɛrɛw bɔra ani fan wɛrɛw cɛ ka n'u banamini Tripoli ni minɛli cɛ olu bɛ ka Fayez El Sarraj dɛmɛ Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛcɛw u bɛ Tripoli dafɛlaw la u tɛ se don Tripoli kɔnɔ bilen Fayez El Sarraj fɛnɛ jigi dan bɛ kulu maramafɛntigiw minnu fɛnɛ ka olu fɛnɛ bɛ Tripoli u tɛ se ka bɔ Tripoli k'a fɔ k'u bɛ taa gɛn ka bɔ Tripoli da la ko in daminɛ ni bi cɛ kalo 2 maa 600 de bɔnɛna ani nani ka maa 7 ni 200 jogi diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma Organisation mondiale de la santé o ka jate labanw don maa min ka dɔnta ka wuriyalen don Libi kunkan ngo la n'a bɛ baara kɛ jateminɛ jɛkulu kɔnɔ ko International Crisis Group o y'a
y'a yira k'a fɔ nin ko ye Maréchal Khalifa Haftar ta tɛgɛ mɔden n'o tɛ don min na a bɛ wuli Toboroku yanfan fɛ k'i kunda Tripoli kan n'a kun danna Fayez El Sarraj ka jigilamɔɔw kan kulu maramafɛntigiw minnu bɛ Tripoli kɔnɔ ko maa kun tɛ se k'a lajɔ k'a kun bɛ Tripoli minɛ nka a yɛrɛ bolo minnu bɛ dafɛlaw la wale kelen mara wɛrɛw la n'olu ni Tripoli ma murutilejɛkulu tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la olu ka sin ka jigi kana fara Tripoli taw kan ka Fayez El Sarraj dɛmɛ k'o ye kɛlɛ tiɲɛ Maréchal Khalifa Haftar bolo wale kelen Tripoli minɛni tiɲɛna bolo maa in ɲininkalen yala diɲɛ bɛ se ka se diɲɛ na ninnu maa filaw la bi Fayez El Sarraj a na se ka Maréchal Khalifa Haftar daga ta ka bɔ Tripoli dala a dondaw la wa wale kelen Maréchal Khalifa Haftar min ko ka tɛ ɲɛ Tripoli minɛni kɔ a na se ka Tripoli minɛ Fayez El Sarraj la wa International Crisis Group maa in jateminɛkɛla a y'a yira k'a fɔ bi u ka fangaw bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ bɛ maa hakɛ min bɛ Maréchal Khalifa Haftar bolo o maa kelen de bɛ Fayez El Sarraj bolo bi wa kɛlɛkɛminɛn min bɛ Maréchal Khalifa Haftar bolo bi o de kelen fɛnɛ bɛ Fayez El Sarraj bolo ko ka kow to nin jogo in na k'a ka gwɛlɛ ko dɔ ka se dɔ la o dun b'an bɛ sigi ka fɔ mɔ bawo bɛɛ ni dan bɛ nin zebaya in de kan. Sudan jamana surasiw minnu ni forobatɔ ɲɛmaw kun bɛ sigi la ni nin y'a kalo 2 ye u kɛlen kɔfɛ ka fu siri sigikafɔ daw na ni mugu dayɛlɛli ye ka ɲɛsin maa nanama sumanenw ma forobatɔ ɲɛmaw ma ntɛnɛ surasiya ɲɛmaaba n'o ye Abdel Fattah al-Burhani ye a ye dantigɛli kɛ tarata sɔgɔmada joonaw fɛ kunnafoni diso la jabaraninso la k'a fɔ sigikafɔ min kun bɛ senna ani forobatɔ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma jagoya jiginnen Omar El Bashir ka bɔ fanga na a sigikafɔw bɛɛ lajɛlen jɔra wa fanga tɛ tila Sudan surasiya ni forobatɔ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ bilen i n'a fɔ bɛnkan kunfɔlɔw kun bɛ k'olu minnu fɔ a bɛ layidu kɔni di k'a fɔ a na fɛɛrɛ kɛ kalata o ka boloda Sudan jamana kɔnɔ kalo 9 nata o b'a jira k'a fɔ kalo 9 ɲɔgɔn na surasiya b'o kɛ furanjɛrɔ fanga la mugu min dayɛlɛla ka ɲɛsin forobatɔ ɲɛmaw ma ntɛnɛ sɔgɔmada fɛ jate kunfɔlɔw kun y'a jira k'a fɔ maa 14 de bɔnɛna ani na bilama kɛmɛ maa 30 ye maa caman joginna kabini kuma in mɛnna diɲɛ seleke naani setigi jamanaw y'u ka nisɔngoyaw jira surasiw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Allemagne jamana ani Angleterre jamana olu yɛrɛ y'a ɲini diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 fɛ u ka sigi joona Sudan jamana kunga sigi min kan ka kɛ tarata juin kalo tile 4 a bɛ kɛ bara kɔnɔ n'u ka ma ko huis clos nka bi bi in na forobatɔ ɲɛmaw olu ko n'a ma ɲa k'a fɔ tarata in ye Sudan zelenjini ye u b'a ɲini u kanubaw fɛ u ka taa selikɛnɛ na ka dugawu do kɛ u ka maa bilenw ye ni ka sɔrɔ ka nisɔngoya taama dɔ boloda k'u ka dusukun gamigami jira surasiw la. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ san 2010 maa dɔ kun donna adamadenya hakɛ lapasama kun don tɔgɔtigiba kun don ko Floribert Chebeya a n'a ka chauffeur ni o ye Fidel Bazana ye maa ninnu kun donna cogo jumɛn hali sini a ko bɛ ka ɲɛɲini jamana ɲɛmaaw kɔni ye maa dɔw minɛ k'olu kiiri k'a fɔ k'olu nɔ don nka caman y'a jira k'a fɔ biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan o ye man di jɛgɛmisɛnninw olu de sen bɛ ka bala jɔ la nka jɛgɛ kumaba yɛrɛ bɔra jɔ kɔnɔ jɛgɛ kumaba tɛ maa wɛrɛ ye dɔw ka fɔ la jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila do maa min yɛrɛ bɛ se ka kɛ ko in yɛrɛ seere ye polosilaka do ko Paul Lamouilamboué ale bilama kɛmɛ k'i dogo Senegali jamana kɔnɔ a bilama kɛmɛ k'a dayɛlɛ k'a b'a ɲini fanga kura fɛ Congo Kinshasa u ka ci bila Senegali jamana ma Senegali k'ale bila ka taa Congo Kinshasa jamana kɔnɔ a ka taa seereya kɛ kiiribulon la Floribert Chebeya a n'a ka chauffeur kɛ Fidel Bazana fara fa cogo min na ale b'a bɛɛ ɲɛfɔ wale kelen kiiri dɔ ka sigi sen kan Senegali ale kunga ya a ka ɲɛfɔli kɛ a ko n'a ma ɲa ko fanga yɛlɛmana ale bɛ se k'i jigi da jamana ɲɛmaakɔrɔ Félix Tshisekedi kan a ko Floribert Chebeya hadamadenya hakɛ lapasaba in bɛ fa don min juin kalo tile gale san 2010 a n'a ka chauffeur kɛ ni o ye Fidel Bazana ye k'a don k'ale bɔra kalama wa maa min kɛra kundoba ye o ye lakana tigilamaw ka ɲɛmaaba ye ko John Numbi jamana ɲɛma Joseph Kabila de kun ye John Numbi bila maa fila ninnu vali la nka hali bi John Numbi a ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ wa jamana yɛrɛ mara taabolow la a b'a dɔn fana k'a fɔ fangakɔrɔ gili donnen don wasaden fanba bɛ u bolo wasabilo kɔnɔ a ko nka k'a bɛ wajibiya jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi kan ale ka lakana ni a k'o sinsin bawo jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka lakana jamana ɲɛma de fɛ a ko a tɛ se k'a ka dalilu bɛɛ lajɛlen di jabaranin na nka a bɛ ɲɛbila kumaw minnu fɔ Floribert Chebeya ni a ka chauffeur kɛ Fidel Bazana fa cogo la juin kalo tile gale san 2010 a k'o don Major Christian Goy de nana ni Chebeya ye ale fɛ yen k'a fɔ a ye ko John Numbi b'a fɛ k'u ye
a ko ko in bɛ kɛ kuma min o y'a sɔrɔ baara jiginna ka ban u kɛlen kɔfɛ ka kuma ale ni Major Ngoyi lɛrɛ kelen ɲɔgɔn na ko Major Ngoyi labanna ka Floribert Sebaya minɛ k'a bɛ taa n'a ye John Numbi fɛ yen u ye mana bɔrɛ don Floribert Sebaya kunkolo la ni ka bila polisiw ka mobilinin kɔnɔ ko Major Ngoyi sɔrɔla k'a fɔ ale ye John Numbi t'a dɔn k'a fɔ i bɛ nin ko in kɔni kalama nka ɲini b'i fɛ i k'i daminɛ ni kumana i ni b'a da fɛ ko kuma min na ni ko nana poyi n'u ye maa dɔw minɛ k'olu jagoya kiiri ale min bɛ se ka ko ɲɛfɔ k'u balala k'ale minɛ san 2011 avril kalo ni juillet kalo cɛ jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen k'a datugu juillet kalo tile 8 k'u y'a ta pankuru la ka taa ni a ye Lumumbashi ka taa datugu kaso la yen ale y'i to kaso de kɔnɔ ka bɔ ni fenêtre ye ni ka sɔrɔ ka taa farafina kɔrɔyanfa jamana dɔ la k'i yɛrɛ kalifa ye a tɛna n'o jamana tɔgɔ fɔ yan ni ka sɔrɔ k'i sɛnsɛn ka kunnafonidila dɔ ɲini ni o ye Belgique jamana den ye ko Thierry Michel ka kunnafoni da o tulo kan ani hadamadenya hakɛla basabaw ka sɔrɔ ka t'i yɛrɛ dogo Senegal jamana kɔnɔ. An ka bi kɛnɛya bulon bɛ dayɛlɛ ni bana min ye san o de ye sin bon ka se wolonugu bon ma o kadara kɔnɔ denmisɛnw tɔgɔlaso kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔ ni o ye Jeune Chambre Internationale ye o bolofara min bɛ Bamakɔ yan u ye wulikajɔw boloda ka don Bamakɔ sigidaw kɔnɔ walasa ka taa ɲɛfɔli kɛ nin bana ninnu kan baara ninnu bɛ seereyara maa min fɛ Sirifila Jabaramuso tɔgɔ la Tata Ture de don a n'a ka jatala Samba Tarawele an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Wolonugu da bon sɛgɛsɛgɛli ale ye waleya ye min n'a bɛ kunbɛnni kɛ bana na n'a bɛ fɔ a ma ko cancer du col de l'utérus o sira de kan nin don in sugandira ni k'o ɲɛsin nin bana in sɛgɛsɛgɛli ma a sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ fɛ minnu n'olu ka dɔntaw ka weliyalen don kosɛbɛ kɛnɛya binakun kan médecin b'o la walima i k'a fɔ sage femme o kɔfɛ u ye sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛ ni k'o ɲɛsin sin bon o min fɛnɛ ɲɔɲalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Musow kan ka jateminɛ dɔ kɛ nin bana in taamasiyɛn kan n'o ye a bɛ se ka kɛ kunbɛ basibɔn bɛ se ka k'u kan ladala bɔ kɔfɛ ani kɔnɔdimi caman ani bassin dimi caman bon o dun sɔrɔ sababu bɛ se ka kɛ fɛn jumɛn ye ni muso tɛna i yɛrɛ lajɛ togoya wagati caman na n'o bɛ kɛ n'an b'a fɔ o ma ko dépistage du cancer du col muso o muso bɛɛ kan k'o lajɛ san kelen o san kelen bɛɛ kan ka nin yɛrɛ lajɛ donc a lajɛli min na ne sababu ye an bɛ se ka bana in dɔn joona ka fura ɲɛnama d'a la banabaatɔ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ filanan ye fɛn min ye ne musow don joona furu la a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka se cancer ma parce que an y'a jira k'a fɔ ko cancer du col tɛ foyi ye muso bana don musow fana ka partenaire multiple o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka cancer nin développer a virus tɔgɔ de ye ko virus papillomavirus mun bɛ cancer du col yira yɛlɛma a 90%. donc ale la kɔlɔsili ye fɛnba y'an kan kunnajaba y'an kan nin kɛlɛ in musow bɛ se k'a kɛ ka n'u yɛrɛ lajɛ n'u yɛrɛ lajɛ bana a mana dɔn joona ko bana in bɛ yen a furakɛli bɛ se ka nɔgɔya. Mɔgɔ caman kun bɛ nin kɛnɛ in kan u bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a fɔ nin waleya in kɛli bɛ yirali kɛ JCI ka wulikajɔ la ka ɲɛsin jamanadenw ma ni nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛli ye ka ɲɛsin wolonugu da bon ma ka fara sin bon kan sɛgɛsɛgɛliw fana kɔfɛ u bɛ n'u hakili to mɔgɔw la tɛgɛ kɛra mɔgɔ minnu na k'a fɔ ko nin bana in bɛ se ka ye u la walasa niw bɛ se ka kisi jamana yiriwaw olu ka kɛ sabatifɛn ye. donc an kɔni ni initiative ta ka na an ka population ni dɛmɛ ka na an ka quartier dɛmɛ k'a lajɛ an bɛ yan bi sɛgɛsɛgɛli hukumu ni kɔnɔna la joli sɛgɛsɛgɛ cancer bon bɛ bɔ muso wolonugu la ani bon bɛ bɔ musow sin na donc an bɛ yan o hukumu ni kɔnɔna la k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ cancer bɛ muso minnu na n'a b'u sin la ou bien n'a b'u wolonugu de la donc an bɛ yan o joli sɛgɛsɛgɛli la donc aw ɲɛ b'a la an bɛ muso 100 ani muso 19 de la sisan depuis dugu jɛra musow kɔni bɛ ka na u bɛ muso 119 la bi donc an bɛ yan bi ani lundi fana an bɛ na pour que k'olu ka 200 dafa donc an bɛ quartier caman na nin ko in na. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in bonyana ni ladilikanw dili ye jama ma kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw minnu donna cɛso la ni nin hakilina ninnu matarafali ye ni nin sɛgɛsɛgɛli waleyaw matarafali ye a bɛ kɛ sababu ɲuman ye ni ka musolakaw dɛmɛ k'u ka kɛnɛya ɲuman sabati ni k'u kisi banajugu in tɔɔrɔ ma. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo la minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin wagati in ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛ waati wɛrɛ nataw la.